Ma bamanan kamena maliko no ani maliko kan woli nyumano fuli benye shaw kilele na bela jele mafu ya mfa usigorola ka fonya na ko bismillah ko bi bamanan kuna foni sorolun kene ka mimi na wala li chamanki yawi mali kuna foni yaula ani jien fanwere kuna foni yaula mali wajulikela Umar Seydou Coulibaly ni bela jele kwa mako fariku alikun wilila kiriti la mo fe kerengerene ala anti cybercriminalité ni o bololo sira kiri jalatige bawi utunye adala nyingali kenga kofe aklala kalabla tuguni alabla len kofe mali islameton ho conseil islamique du Mali o nyemo faralaka ninka haketo nyinike ambalma chrétien la kofe bari sabu kadaka akalla seli do sinfe adona ulu gashila ni korfo mununi ulu mabe akera kabe tarata marsikalo fleta ani wulun vlama mali islameton ho conseil islamique du Mali manyema o kaso bangoni jangine buku Musa Fomba alibinato wala nyi Sheikh Umar Seydou Coulibaly ni ukama ko faruku wajulukela do anga jamana kono kosa ina bololo na serafe ani lasilikela do uche akadda kurunya ukera gashiye mali jamana dine do mawbulo o kera sababu ye Sheikh Umar Seydou Coulibaly faruku aka wele polisi la ka ufe ka sabuke bololo na serafe bi kiri blombe mi nyashime o jate minani umo mimi se ka to mali jamana be se ka kishi bololo na sera labara chogo jugu umo no ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité yi Sheikh Umar Seydou Coulibaly faruku lamene ko tarata marsikalo litani wolonbla shufela la mali silama o kanyama ba asayada Sherif Ousmane Madane Haidara ka wuli ka jokera sababu ye akaka demaya lasoro faruku bora jala ninga yafa nyini dine maufe akada kurunya kera toro yeminumo ambe alafu atanu ka barkada ka nyine akakishin na make Mustafa ka ana somo ana no fatugo ba nyimambe ambe islamo fo dien fambe fe malien bera jelefu ni sigore na anfa ani anga shehu ni anga nyamaba Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara ka faraw conseil islamique barakala beka ani mal islamé betogola ami ya fanyini anye kuma munu fo ni wati na aye ambade munu toro chrétien na ani yahudiya ani sonikela wala ka ya fanyini kuma fo tugola anga kuma fo tugo jengana mana amanyina ala fe ala ka yafa ambera jelema ni kuma yin ka aya fanyini ni duskunye mimbe ankono andatse ko fo ka se adala amofu yini ni jamana yin ni herete ni bonyete ni beni kelenyate wa anga dine no to ko islamaya ambi be bonye ambi be fe wa ani be bi nyefene me mo bi fili kada kuma fo to ko ka so ti kono o kuma na o ya fadelle kumi anfe anfa to wala anga nyemo to wala ani mal islamaya be to wala sallallahu Muhammad wa ali Muhammad mali silama o kanyama ba asayada Sherif Ousmane Madane Haidara silama bela jele to wala afene ye yafa nyini ambalima chrétien ni dine wore mo fe minu nyuguna faruku ka dakuru nyawla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jugumante komi andenge bara konona na fendo bi mo ta itegema. Alors anya nyini anga nyemgo fe no procureur ka fo andenge ma fo tugo jengena bolo doni. Aka alaje ka makoto anyere anslame dama do amina kuma nyogon fe. Onde kelenye onde bolo bi nyogon bolo onde bi nyogon deme ni doflila. Alhamdulillah procureur fana ya mbonye ayadi mais encore mba fo ambalema dinatigi be que ça soit ikara chrétien ni bi Mali kono ikara politiki ni bi Mali kono ikara dine o dinatigi ni bi Mali kono ambe Mali yaunde ambe bi be Mali sigila be bi take ya famu chogomna okumana ambi mi yini ambalema islamé to ni wajulu kalaw fe chrétien bolisonaw nous ma se ama angana suma anga kira ya ndeko odela kira be mara ani bejara odela sera ka mo tubi maintenant kun ye bereni muruta ka shi mo la o fanga kunda ala de akilende nana ni dinay mais mana ay jien be soro sabal de yake be mara de yake o nasara kele fe mali silama o kanyama ba asayada Sherif Ousmane Madane Haidara ayida se silama ya na chugo mo anga jamana kono nanani sabali ani kodo de ye kabina nado amana ni muguni kise Mali kono ambo fo anga karamogo wajulu kelawi tanke mo min sara lente
u fɛ i ka silamɛya tiɲɛ fo i bɛ silamɛya wajuli de kɛ i ka kan k'i miiri Mali histoire la silamɛya nana Mali kɔnɔ yan bere mana n'a ye muru mana n'a ye fo an k'a dɔn fana Mali bolisɔnnaw Mali kɔmɔbɔlaw olu de ye silamɛw reçoit Mali kɔnɔ yan ka silamɛw bisimila ka sɛ d'u ma ka kini d'u ma dɔɔni dɔɔni silamɛw y'u waju f'u ye Ala ye an ti ya mais n bɛ ka nin fɔ a ka kan quoi parce que anw ka jamana fo an k'a dɔn de an bɛɛ ye jamana den kelen ye an ka den kelen du kelen denya na ne ye silamɛya ta o ye ne kungo de du kelen denya na nin ye kerecɛnya ta o y'a kungo de du kelen denya na nin ye boli ta o y'a kungo de mais an bɛ ka balo du kelen kɔnɔ hɛrɛ la ka ɲɔgɔn gasi sigi o Ala bi min ɲini an fɛ fana o y'o de ye a ka laseliw la hali bi a y'a jira k'a fɔ an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye ma deli ka bin maa si kan k'i tɛ silama ye Alakira sɔlɔlɔ salam an ka kuranɛ mumɛ bɛɛ a tɛ yen ko kira ye busaɲa kelen kɛ mɔgɔ dɔ la ko mun i kɛra kafiri ye la kira y'a yɛrɛ défend de ko n t'i ta kɛ Ala ko n k'an yɛrɛ défend mana an k'an janto an kuma cogo la mɔgɔ bɛ fili ne yɛrɛ min bɛ ka kuma n bɛ fili kuma fɔtɔ wajuli bɛ se yɔrɔ dɔ la fana limaniya bi mɔgɔ minɛ ka se degré dɔ la ni maa tɛ k'i kɔri i bɛ taa an bɛɛ b'o dɔn kuma na kuma ni kuma na fili bɛ yen mais an k'a dɔn an kɔni bɛ wele min da wajulikɛlaw ye ka wele min da kutubakɛlaw ye Mali ye du kelen de ye dɔ ye silamɛya choisi o b'a du kɔnɔ dɔ ye kerecɛnya choisi o b'a du kɔnɔ dɔ ye bolisɔn choisi o b'a du kɔnɔ kumana bɛɛ ka to i ka fasodenya la i k'i ka baara kɛ a ka di ye cogo min an kana ɲɔgɔn dɔgɔya mais o kɔrɔ tɛ min b'i ka kuranɛ kɔnɔ i kan'o fɔ mais anw ye kuranɛ tafsiri kɛ an sera kerecɛnya yɔrɔ ma an y'a fɔ an sera yahudiyaw ma an y'a fɔ an sera bolisɔnnaw ma an ka kuranɛ ye min fɔ an y'a fɔ mais an ma mɔgɔ neni an ma mɔgɔ dɔgɔya diinɛ ye nin de ye k'a ka kɔrɔfɔw kunjɛ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Seyida Sherifu Usmani Madani Haidara y'a ɲini lasilikɛlaw fɛ wajilikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u k'u janto fɔtaw la bɔlɔlɔ kan ni kunnafoni ɲininaw ye ka sabu kɛ Mali jamana kunnafoni di cogo sariya de bɛ a dafɛ min kan ka dɔn kunnafoni dila fɛ n'u ko ma ko éthique et déontologie éthique o bɛ tali kɛ kunnafoni dila yɛrɛ la i ka ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ka sabu kɛ yanni i ka kɛ kunnafoni dila ye i bɔra ladamu dɔ de kɔnɔ déontologie baara min ni bɛ ka kɛ ka dɔn k'a fɔ kuma bɛ kuma na n'i tora k'o labɔ o bɛ se ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ nin bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni dila la o kumana diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u janto kuma galama ni sini na u mɔ o kumana an b'a ɲini bɛɛ fɛ n denkɛ ka kuma a ye maa o maa tɔɔrɔ i ka yafa Ala kama i ka a bila kuma fɔcogo minɛn kɔnɔ o la an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana ye Ala k'a basigi k'a ɲini kerecɛnw fana fɛ kuma minnu fɔra n y'a fɔ n ka kuma na mɔgɔ bɛ fili quoi o la n'an filila an bɛ yafa ɲini n denkɛ ka kuma na vraiment u ka yafa ma kerecɛnw ka yafa ma a ye maa o maa tɔɔrɔ u ka yafa ma kuma fɔcogo de don mais ni Ala sɔnna an t'ale dɔn ni nin kuma in yɛrɛ ye parce que cidenw fana b'u la o ka taa mɔgɔw hakili ɲini k'u su ka kɛ tiɲɛni kan f'u k'u kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛna micro siɲɛ aw la a y'aw kɔlɔsi sinon ale tɛ nin fɔ fiyewu nin t'ale ka kuma ye a ti maa dɔgɔya bon mais nin nana nin sira de kan an kɔni bɛ yafa ɲini bɛɛ de fɛ bɛɛ ka yafa a ma salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sheikh Umar Seydou Kulubali Faruku a lamɛnnen kɔ a sera k'a ka denbaya lasɔrɔ Mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Seyida Sherifu Usmani Madani Haidara sababu la kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ ka sanga ni ji tɔgɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen journée mondiale de l'eau min ni a bɛ ɲɛnamaya san o san ka bɛn ni marisi kalo tile 22 ye direction nationale de l'hydraulique ni o ye cakɛda ye min bɛ jiko ko fɔ u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan tarata don marisi kalo tile 17 hôtel de l'amitié kɔnɔna na mɔgɔba caman o tun bɛ yen nɔ dɛmɛbaga jɛkulu ani cakɛɲɔgɔnw na Alhamidou Badini Nuhum Kone Sherifla TV Jabarani Sotogo la olu de baara in seria kabini 1993 diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies o ye marisi kalo tile 22 kɛrɛnkɛrɛnya ni k'a kɛ ji o tɔgɔla don ye ɲɛnɛmaya tɛ taa o mun kɔ a ka kan maaw ka ji nafa dɔn
ani a kan ka lasago cogo minɛ ni ka a tɔnɔbɔ ka kɛɲɛ ni diɲɛ jamana tɔw ye. Mali jamana a bɛ nin don kofɔlen ɲɛnɛmaya ni nin kɛnɛ bɛ o baara nun don ko fɔ ka masala kɛ ni kunnafonidilaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu sababu la jamanadenw bɛ bɔ kunpan na. Dakun mun talen bɛ ka kɛɲɛ ni ɲinɛta ye o bɛ maaw damɛkɛɲɛli ko fɔ ji sanuma sɔrɔli sira kan. Journée mondiale do ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Nations Unies fɛ pour que ka se ka miiri ka kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa ji fan fɛ, ji min n'ale tɛ adamadenya foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ. An bɛ ji min b'an farikolo la, ji min bɛ sumanw dilan, ji min bɛ kuran bɔ, ji min bɛ adamadenya bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya, ji min bɛ baganw balo ka dumuni las'an ma. Donc fɛn do fɛn min ka gɛlɛn kosɛbɛ n'ale tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ. Donc o kama Nations Unies ye don dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ji ma pour que o don na an ka se ka hakili bila ji kan, ka se ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma, ka se ka ɲɔgɔn bilasira min na an bɛ se ka ji lakana, min na an bɛ se ka ji ladon ka ji latɔbɔtɔ, min na a bɛ se ka mɛn cogo min na ka mago ɲɛ an ye, ka mago ɲɛ an denw n'a mɔdenw ye. Donc o don bɛnna mars kalo tile 22 ma n'an b'a fɔ o 22 mars depuis 1993. Donc ɲinan 22 mars natɔ o dimanche wɛrɛ o de baara ɲɛbilaw la an ye presse mɔgɔw wele ka kunnafoni di u ma. K'a yira la k'a fɔ ni jiko gɛlɛya kɛra dugu minnu na sigida minnu na musow de bɛ sɛgɛn ani denmisɛnninw ka taa ji ɲini ka na ni ji ye ka na so jiko mɔgɔw ɲɛnabɔ ka sanga sɔrɔ cɛw b'a sɔrɔ cɛw bɛ lafiya la olu t'i sen don o la. Donc a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn min ti ɲa a ka kan cɛ ni muso bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ji ko k'a bɛ gɛlɛya bɛɛ ka taa ji ɲini ka na n'a ye pour que dugu mɔgɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ. Ka ji sanuma sɔrɔ ni k'i mako ɲɛ a la o ye jamanadenw ka hakɛ dɔ ye mun siratigɛ la wulikajɔ caman sera ka waleya nka o bɛɛ n'a ta fɛn min ye gɛlɛya damadɔ ye o fana bɛɛ kabini ji lasago yɔrɔ k'a doni ni k'a lase jamanadenw ma ani jiko ko ɲa a mara kan ka kɛ kɛcogo ɲuman mun na jamanadenw olu ka lafiya kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko waati yɛlɛma fana o kɔlɔlɔ bɛ an kan. Laɲini m'an bolo o laɲiniw ka ca mais an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn o ye mun ye jamana kɔnɔdenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka an ka taabolo yɛlɛma ka sanga ni mun ye o ye ji lacɛnni ye. Ni an ka baw lagɛ bi hali ni yɛlɛla Bamako pont sanfɛ ni ye ji couleur lagɛ i b'a ye k'a fɔ ji bɛ ka tiɲɛ, ji bɛ ka dɔgɔya. A kun caman ye an yɛrɛw de ye. Sanubɔla minnu bɛ ji sanfɛ n'u bɛ ji yuguba Selengeli Yanfoyila yɔrɔ la ka na olu de bɛ ji yuguba k'a bɔgɔbilen wuli k'a bila ka na ji bɛ tiɲɛ. O ye baara min ti ɲa. An minnu bɛ ji dawolo la an bɛ fɛn caman kɛ nakɔw ni yiritigɛw ni fɛnw ka bada lacɛn. Donc o gɛlɛya ninnu caman an b'a ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔ ka se ka taabolo falen k'a fɔ ko ji a man ca diɲɛ kɔnɔ min b'an bolo ka min. Bon ni min t'a la dogo ka ɲa i b'i ta basigi i yɛrɛ ɲɛ ani i denw ni mɔdenw ye. N'i y'i ta la tiɲɛ ji bɛ taa fan wɛrɛ fɛ mɔgɔ min b'a ta la ka na a bɛ t'o de fɛ yen. N'i y'a lajɛ ka bɔ Segu mara la ka taa fo Dɔrɔ la yiri tun bɛ yen dans les années 80 yiritu tun bɛ yen san bɛna kuma bɛɛ mais sisan a lajɛ tile ni ja min bɛ ka don an ka Mali la yan k'a sababu kɛ an bɛ yiriw tigɛ an tɛ yiri turu an tɛ ba la don donc an bɛ se yɔrɔ dɔ ma ji mina k'an bolo fɛn gɛlɛmanba ye donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka se ka taabolo falen ka sanga ni o ye. Journée mondiale de l'eau n'o bɛ ji o tɔgɔ la don ko fɔ ka kɛɲɛ ni ɲinɛnta ye jamana foroba cakɛda mun bɛ n'o bɛ ɲɛsin jiko ma Direction nationale de l'hydraulique a kɛlen don ka wulikajɔ caman boloda mun bɛɛ la n'a dɔ bɛ ɲɔgɔn dan ko fɔ kulun bɔli sira kan a ka ja don yɛrɛ ɲɛnɛmayali ka bɛn ni marisi kalo tile 22 ye jɛrɛso kɔnɔ mun ye Centre international de conférence de Bamako ye. Kati alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka sous-section u bisimilara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ fɛ an karamɔgɔ Aseid Sherif Hamad Tijani Haidara ka bɛn ni ntɛnɛn don marisi kalo tile 16 ye Bangoni Janginɛbugu Sherifila duba kɔnɔna na u nana waleɲuman dɔn ani bonyamasegin de la barisabu ka da kan baya karamɔgɔ den a bɔra tournée ba la u fɛ sunkalo kurukara kɔnɔna na Katina a lamini ka taa alisilamɛya diinɛ ɲɛfɔ. Kadija Traoré, Amadou Diallo ani Abdoulaye Sogodogo Sherifila TV Jabane so tɔgɔ la olu de ye baara in seereya an ka jɛ an ka sɔrɔ dɔw na cɛ. Nin bɔɲɔgɔn ye sen fɛ fɛn min ye sous-section Ansardine de Kativille ɲɛmɔgɔw ye u ye bonyamasegi ani waleɲuman dɔn kɛ ka taa Aseid Sherif Hamad Tijani Haidara yɔrɔ ka sanga n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ye diinɛ laseli la ni ka sɔrɔ ka u da don u ka nin visite in laɲiniw la. Kati sous-section an tun bɛ tourner la juma o juma siɲɛ 1 fo ka na se siɲɛ 4 ma wala vraiment ko ninnu donna hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la
an taara yɔrɔ o yɔrɔ ka daminɛ farada la ka na kɔkɔ fila la ka na kuncɛ o don na yɔrɔ in na n'o ye Lukezi terrain vraiment a kɛra wasa ye katikaw sewara donc sewa hukumu kɔnɔna na an nana bi an karamɔgɔ fɛ yen ka na bonyamasegin k'a ye ka tila ka dugawu k'a ye tuguni ka dugawu fana ɲini fɛ ala kana an dɛsɛ ko in na quoi an b'a fɛ ka taa ni nin ko in ye fo ka taa anw dɛsɛ don min na n'anw tɛ yen anw den k'a ta n'olu tɛ yen an mɔdenw fana k'a ta donc an bɛ ka ko in jigiya o yɛrɛ de minɛ kɔnɔ bada tournée sunkalo kɔnɔ san o san Sherif Ahmed Tijani Aidara an jigi b'o de kan don nataw la donc k'an tɛ bɔ kuma la ka Sherif yɛrɛ fo a ka majigi a n'a ka bonya a ye bonya min kɛ katikaw ye an b'a fo ka barika da ka fɔ a ye Sherif ye katikaw jɔlen don a kɛrɛfɛ a k'a bolo kun jɔ fɛn dɔ la dɔrɔn katikaw a ye nin kɛ yanni a k'a bolo kun jɔ o y'a sɔrɔ an y'o kɛ. U y'a jira k'a fɔ ko Aseri Sherif Ahmed Tijani Haidara ale ka nin taama in kati mara kɔnɔna na k'a kɛla wasa ani jigisigiba ye. Ka sunkalo gɛlɛya ani a degun k'a ta ka bɔ an kan an ma sɔrɔ ni dɔwɛrɛ foyi ye fo Tijani ye tournée minnu kɛ an fɛ o de kama an tɛ se k'a nafa fo ka s'a dan na kelen Tijani bɛ bɔli fɛn fɛn k'an fɛ yen nɔ an bɛ fɛn dɔ de ye a la fɛn min yɛrɛ n'an ma deli k'a ɲɔgɔnna ye an ka kɛtaw ni an ka garisigɛw ani an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na o kama an tɛ se k'a nafa fo ka s'a dan na. Fɛn min ye Aseri Sherif Ahmed Tijani Haidara yɛrɛ ye a ye sous-section de Kativille ɲɛmaaw a y'u bisimila ni nisɔndiya ani munɲamunɲa ye ni ka sɔrɔ k'a jira u la k'ale pɛrɛnnen de don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na diinɛ laseli la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ to o kɛnɛ kelen kɔnɔna na an ka jɛ ka baya karamɔgɔ denkɛ lamɛn an ka ɲininkali galamani na. I b'a ye suratu Yusufu a nafa kalan min b'a kɔnɔ a bɛ baara kɛ waati bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ o de la an y'a kanu ka se ka kuma nin kan ka an yɛrɛ nafa ka tila ka an balimaw nafa n'a ye parce que ale de ye ahsanul qisas kuranɛ kumana ale bɛ kisa minnu lakale alakira ye bilasiralikan ɲumanw de don o la bilasiralikan minnu yɛrɛ bɛ silamɛya yɛrɛ ka sabati ko fɔ silamɛya ka sabati ye jumɛn ye fɛn min ma kɛ alakira tilela san bakow mɛ kira ka n'o lakale i b'a fɔ a kɛra sisan de kitabu si ma jigi min kumana Yusufu ka ka walawala i ko alquran karim o la a bɛ kira ka kiraya sabati a bɛ anw silamɛw ka bonya kofɔ k'a fɔ fɛn min bɛ an bolo siga t'a la nin diinɛ ye tiɲɛ ye wa kalan minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'an kala k'a fɔ ko dekun kɔfɛ ja dekun kɔ ye hɛrɛ ye o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ waati kɛ kaso la mɛ o de bɛ tila ka na kɛ o jamana marabaa ye a bɛ an kala o la a b'an kala k'a fɔ ko an ka se an yɛrɛ la ko ni jɔ min sera a yɛrɛ la fɛn min b'a kɔ o de ye bonya ye Yusuf alayhi salam a ɲinina ni ɲinicogo bɛɛ ye a yɛrɛ b'a dɔn n'a jɛna n'a ye a bɛ bonya ni diɲɛ bonya min sɔrɔ diɲɛ hɛrɛ min sɔrɔ mɛ a natara ala ka lahara hɛrɛ de la a natara ala ka bonya min nɔfɛ ala fana ma bololankolon bɔ a natara lahara hɛrɛ de la mɛ ala ye diɲɛ hɛrɛ d'a ma ala ye diɲɛ bonya d'a ma kalan wɛrɛ jumɛn min sɔrɔ suratu Yusufu kɔnɔ k'a fɔ ja mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ni ala ka kira ye a jɛna n'a ye o don minnu tɛ silamɛya la ala ko mɔgɔw tɛ diinɛ mɔgɔw tɛ n'o ye masakɛ ye o don nga ale n'a ka kiraya a ko masakɛ yɛrɛ ma masakɛ kelen k'a ka bonya n'a ka maɲumanya dɔn a yɛrɛ mago jɔra a la ka baara k'a fɛ Yusufu jɛna n'a ye Yusufu jɛna n'a ye ka baara kɛ kafiri fɛ o la ye fɛnba de ye Yusufu ye min kɛ mɛ o de kɔfalela Yusufu ma wuli fiyewu fo ala nana masaya in yɛrɛ ka a sɛmɛ Yusufu la o don ka limaniya kɛ ka cari ka Misira jamana bɛɛ minɛ k'a fɔ Egypte jamana u ka ala ko faamu ni Yusuf ka yɛrɛ dɔgɔya n'a ka majigi ye a n'a ka baara ye tadrijiyan dɔɔni dɔɔni o de la an ye suratu Yusufu walanda in ta nin san saba in kɔnɔ ka se ka lakaleli kɛ mɔgɔw ye u ka faamuya kɛ inshallah mɛ an kɔni an bɛ kati bɛɛ de fo kati wajulu si ma daminɛ fo minuit kɔfɛ minuit 1h mɛ i bɛ taa mɔgɔw sɔrɔ minuit 1h du matin ka wajulu kɔnɔ bɛɛ labɛnlen don ka wajulu lamɛn kuma dɔw ta bɛ taa fo 1h kɔfɛ mɛ anw yɛrɛ seli de fo minuit kɔfɛ mɛ wajulu bɛ taa daminɛ kuma min fo 1h du matin kɔfɛ mɛ bɛɛ sigilen don ka lamɛnli kɛ bele o don ni hakilisigi ni basigi bɛɛ ye o la i bɛ kati fo kati Jamiatu Ansarudine Islami de y'a organisé mɛ la a kɛra kati bɛɛ ka ko ye sabu san o san kati anti quartier kelen kɛ siɲɛ fila an bɛ munumunu de k'a bɛɛ kɛ mɛ bɛɛ wulilen don ka jɔ
ni courage ye ka se ka nin baara in lamɛn wa anw yɛrɛ ka nafa bɛɛ ye min ye ni o de ye ka kuncɛ ni min ye mɔgɔw k'o faamuya n'o de ye alakira kɔ a ye jogo sabati ni fɛn min ye n'o ye baya ko ye an bɛ a kuncɛ ni o de ye i b'a ye k'a fɔ ɲɛta de don sabu laseli ninnu bɛɛ la hali ni maa kelen dɔrɔn y'a faamu walahi u b'anw wasa mɛ jan ko maa 100 yiri ka san o san o kana jɛn n'a ye ka nin kɛ o kɔrɔ anw nisɔndiyara nisɔndiya dan bɛɛ la. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an ba sanuma Madam Haidara Tanti Jara Tunkara a ye sunakari labɛn ko kɛrɛnkɛrɛn Ansar Vigile ye ka se ka u suntigɛ jamajɛ suntigɛ in yɛrɛ a kɛra kelenɲɔgɔnya ani bɛn ni ɲɔgɔn faamu kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na Vigile u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara u ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin an ba sanuma ma a ka ni ŋaniya ɲumanya baara in na. Kadija Traore ale bɛna walawalali k'a ɲɛ suntigɛ kɛnɛ in na. Ni suntigɛ belebele n'ale b'i labɛn Madam Haidara Tanti Jara Tunkara fɛ walasa ka se ka Jamiatul Ansarudin Vigile olu suntigɛ ni ka kɛ sababu ye ka bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la sabati o ni ɲɔgɔn cɛla la o laada kelen lakilenna a fɛ o mi senfɛ Vigile ninnu nisɔndiyalen u ye waleɲumandɔn foli ani bonyamasegi kɛ ka taa Madam Haidara Tanti Jara Tunkara fɛ ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛ ani famille Sherif la duba bɛɛ lajɛlen ye. Ni kɔni bɛ kɔrɔlenw nɔ na o kɔni y'an jigi ye yan an faw do an baw do an ka fɛn bɛɛ do yan kɔni Sirifila yan tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Ala fo ka Ala barikada Tani Jara n'a dɔgɔ Fatumata Tani Aisha Tani Alima o kɔni ye Vigile kɛ ko bɛɛ ni Ala sɔnna ma an ka ko o ko i b'a sɔrɔ u sen b'ara waati bɛɛ fana u bi ko k'an ka mɔgɔw ye san o san Tani Jara yɛrɛ bɛ bonyaba kɛ Vigile kelen kelenna bɛɛ Seydina Ali ka anniversaire la karamɔgɔ n'a ka denbaya kɔni jɔra Ansaru jigi kɔrɔ puisque Vigile ka dɔgɔ karamɔgɔ n'a ka denbaya ka bonya na quoi an b'a ɲini Ala fɛ a dabɔra mun kama Ala ka ko ye Ala ka kɛ si ye ka kɛ kɛnɛya ye ka bɛn sabati nin du in kɔnɔ fo ka taa se lahara dɔ ma. Fɛn min ye dara dumuni dumanw ye ka taa se yiridenw ma o n'a ɲɔgɔnna caman o de tun ye tali kɛ nin suntigɛ fɛnw na yarabi Ala ka san wɛrɛ jira an kɛnɛ. Amin yarabi Ala k'o dugawu minɛ Kadija Traoré. Association des chauffeurs, conducteurs routiers et artisans du Mali kura u ye jamadalajɛ suntigɛ dɔ labɛn min ni a dabɔra u ka tɔndenw ani silamɛ wɛrɛw kama u ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka suntigɛ a kɛra ka bɛn ni kɛnɛ sigira sen kan sɛbɛnni kɔrɔ kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ani a bonya n'a karama o kun talen don ka kalifa an karamɔgɔ denmuso ma ale yɛrɛ de fana ye association in présidente d'honneur ye Madame Doumbia Sida Banene Haidara. Mamadou Ben Sherifu Sumanu ale bɛna o walawala an ye. Nin suntigɛ kɛnɛ mun na bɛnnen filɛ a sigira sen ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ mun bɛ wele ACCRMK a bɛ bila sunkalo okumu kɔnɔna de kɛnɛ don mun kɛra sababu ye jɛkulu in a membre bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ani ka da don jɛkulu in yɛrɛ ka laɲiniw na k'o fɔ maaw ye. An bɛ Ala fo ka barikada tuguni Ala mun ye bi don yira an na an bɛ kalo barikaman de la a kun ka d'an ye mɔgɔ caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ bi mais Ala m'u latigɛ a ye dɔw taɲa an na an bɛ dugawu kɛ minnu taara Ala ka hinɛ u la an minnu fɛnɛ sera ka nin kɛnɛ in sɔrɔ Ala ka hinɛ an yɛrɛ la hakilina kelen de don parce que tɔn ye tɔn barikama de bi a ye nin ŋaniya mun sɔrɔ ka sigi sunkalo kɔnɔna la sunkalo Ala yɛrɛ ko ten hinɛ kalo don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ suntigɛ la Ala ko sunbagatɔ mana duwawu fɛn fɛn don sun kɔnɔna la suntigɛ kɔnɔna la a b'a jaabi donc sun baraji a b'ale kelen de bolo donc ne hakili la nin kɛnɛ sugu kɛnɛ kolon tɛ kɛnɛ sawalen don mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ an bɛ silamɛ donc an bɛ jamana mun kɔnɔ n'o ye Mali ye bi an b'a dɔn gɛlɛya dɔw b'an kan an bɛ Ala deli Ala ko gɛlɛya ta ka bɔ an kan an minnu ye yan sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ an ka du ye an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an bɛ tɔn mun kɔnɔ n'o b'an jɛ parce que tɔn ma sigi a kunfɛ tɔn sigira de ka maliyɛn dɔw ka hakɛ ɲini k'a d'u ma donc o baara kɔnɔna la ne fɛ ni an ye waleya dɔ sigi o tɔn tɔgɔ la sunkalo kɔnɔ Ala b'an dɛmɛ Ala kosɛbɛ. Bon yɔrɔ ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn lajɛrɛ an bɛ dugawu kɛ o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ kɛnɛ sanuman kan sunkalo kalo ye kalo sabatilen de ye hɔrɔnya kalo don deli kalo de don
donc n'an ye ɲɔgɔn jɛrɛ yan an bɛ dugawu de kɛ sani an ka wuli an ka dugawu kɛ anw yɛrɛw ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ parce que an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bi gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ fan bɛɛ Mali kɔnɔ dɔrɔn tɛ nka an bɛ yan en tant que malien an bɛ dugawu kɛ Mali de fɔlɔ ye ka dugawu kɛ jamana Ala ka kolo suma Ala ka lakana kɛ jamana ye Ala ka lakana kɛ anw yɛrɛw ye ka lakana kɛ bɛɛ ye bɛɛ ni ŋaniya don mais ŋaniya ni ŋaniya ɲumanw sirila k'a da ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an b'a sago sɔrɔ. maa mun kɛra suntigɛ in denfa ye a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsi nin suntigɛ in labɛnbagaw ma o kɔfɛ président d'honneur ni ale ye Mali silamɛw ka jɛkuluba conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma halisa y'a dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara denmuso ye madame Doumbia Kadijatu dit Banɛnɛ a fana y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka kɛ ni suntigɛ in labɛn kɛcogo ɲuman ye a labanna ka dugawu don kɛ cogo min na nin baara in bɛ se ka to senna badabada. Ami ye bi yira an na an bɛ ACCRM ka fo olu min ni hakilinaba in sɔrɔ ka fara ne yɛrɛ kan n'o ye n ye présidente d'honneur ye ka ni iftari in labɛn ka bɛɛ lajɛlen wele a kan cogo min na ka na an suntigɛ ACCRM ka dɔrɔn tɛ yan nɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan nɔ min t'olu ye parce que an bɛ kalo barikama ba de la ni o ye sunkalo kalo ye sunkalo kalo ye partage kalo ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ o kalo de do silamɛw mana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ o ye hɛrɛ de ye donc an bɛ dugawu kɛ ACCRM ka ye Ala ka jidi Ala ka san wɛrɛ ta yira an na nin y'a première édition ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲɔgɔnna caya an bɛ ACCRM ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sera nin kɛnɛ kan ni minnu yɛrɛ ma se nin kɛnɛ kan an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye an bɛ président d'honneur fo parrain fo n'o ye tonton Buna Ayadi ye ani an ka président Daɲɔ ani tanti Kakɔrɔ monsieur Dumé an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen nin kɛnɛ kan parce que olu de sababuya la nin sera ka kɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ suntigɛ in kɛra nisɔndiya ani wasa kɔnɔ nabagaw bolo dumuni suguya caman caman fana tun bɛ yen. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba an ka jɛ k'ale lamɛn. Tile caman kɛlen kɔ fɔɲɔgɔnko la Laginɛ Conakry ni Libéria dancɛw la jamana sabaw minnu bɛ danna n'o ye Laginɛ Conakry ni Libéria ani Sierra Leone ye a ma ɲɛmaw y'a lajɛ ka lajɛ balalen dɔ sigi sen kan Laginɛ faaba la Conakry Général Mamadi Doumbouya Laginɛ jamana ɲɛma n'a ma ɲɛ ko Kwajida yanfa dancɛbɔɲɔgɔn jamanaw ka jɛkulu ɲɛmaya bɛ ale de bolo lajɛ kɛra faaba la Conakry Libéria ma ɲɛmaw ni Sierra Leone ma ɲɛmaw kun bɛ a kɛnɛ kan kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ Laginɛ Conakry jamana ɲɛma Général Mamadi Doumbouya bolo ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkɔ kun bira ka bonya jamana sabaw cɛ yanni Libéria ni Laginɛ Conakry ka fɔɲɔgɔnkɔ cɛ Laginɛ Conakry ni Sierra Leone de ye a daminɛ fɔlɔ dancɛko manga de do sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun kɛra sababu ye Général Mamadi Doumbouya kun ye a ka kɛlɛbolo wuli ka taa ani Libéria dancɛ la i n'a fɔ a kɛtɔ do ka kɛlɛ bi Libéria jamana kan nka sigikafɔ kɛra sababu ye Général Mamadi Doumbouya k'a ka kɛlɛcɛw wele u ka segi ka dancɛ yanfa bila sigikafɔ n'a ko tɔ dilan jɛkulu dɔ sigira sen kan lajɛ senfɛ Conakry min bɛ kɛ ma hakili juru caninenw ka jɛkulu ye olu bɛna hakili jagabɔ kɛ dancɛ ninnu u fɔn bɛ da la nka ma perepere latigɛ o tuma min bɛ se ka dancɛko manga yɛrɛ bali jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu in ka baara bɛna bɛn dancɛ dankɛnɛmayali yɛrɛ de mɔ bɛɛ ye sa k'a daminɛ dugukolo kana dancɛ ka taa se kwaji kana dancɛw mɔ nin bɛɛ lajɛlen na ti jɛkulu fɛ. Gabon kiri ye a jira k'a fɔ bɔlɔlɔ nasira tigɛli min kɛra jamanadenw na réseaux sociaux tɛ sɔrɔ u fɛ bilen Gabon kɔnɔ ni fangasinamatɔ dɔ wulila ka se u mɔ k'a jira k'a fɔ a man kan a ka tigɛ jamanadenw na jamana cakɛda min kɛra tigɛbaa ye haute autorité de la communication ACI k'o wele bɔgɔ jeninen kan ko Gabon kiri da tɛ se ka don ko in nɔ bawo kiri bolofaraw ka ca nka u ka yɔrɔ tɛ nin na ɲɔgɔnna kiri jatigɛ yɔrɔ ye ni fɔɲɔgɔnkɔ donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ forobafɛnw labaara ko rɔ taa bi kɛ ni o ye yɔrɔ min
o ye tribunal administratif de ye o y'o jatigɛ yɔrɔ ye ko taa kun kan ka kɛ yen de ye ko u ka yɔrɔ tɛ a bɛ kalo kelen bɔ bi bɔlɔlɔ nasiraw tigɛ bɛ Gabon jamanadenw na a kɛra sababu ye ka maa caman ka baara tiɲɛ janko minnu ka feere o dulon bɛ bɔlɔlɔ nasiraw la nka n'i y'a ye k'a fɔ Gabon jamana kiiribulon ye a jira k'a fɔ a tɛ se ka nin kiiri jatigɛ k'a sababu kɛ a ka jatigɛ ta tɛ haute autorité de la communication aki jamana tɔgɔla jɛkulu min kɛra bɔlɔlɔ nasira tigɛba ye jamanadenw na o ye lapasaba ta a yɛrɛ ye n'o ye maître Ange Kevin Zigu ye o de y'a jira k'a fɔ se man ka kɛ ni nin ko in ye nin kiiribulon in na fangasinamatɔ ɲɛma min kun sera ni ko ye kiiribulon la o ye Alain Claude Belibinze ye o b'a jira k'a fɔ hali bi Gabon jamanadenw bɔlɔlɔ nasira tigɛlen bi to u la yanni se ka kɛ ni a ye kiiriso la min y'a jatigɛ yɔrɔ ye. Detra Dormoz kwaji bolo ni fɛn caman dɛmɛnsira don diɲɛ mago bi jɔ fɛn minnu na ka daminɛ tajiw la ka taa se angɛrɛw ma a kɛmɛ kɔlɔlɔba ye diɲɛ ka nka Maroko jamana t'a bolo fa bɛ o kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna angɛrɛ ko nasira fɛ ka sabu kɛ Maroko jamana sɛnɛkɛlaw sirilen don Detra Dormoz kwaji bolo de la jango u bɛ se ka angɛrɛ sɔrɔ ka don u ka sɛnɛfɛnw na maa caman y'a jira k'a fɔ sɛnɛkɛlaw minnu bɛ Maroko kɔnɔ ni angɛrɛ ma se ka labɔli kɛ u ka sɛnɛfɛnw na a na kɛ sababu ye u ma u ka angɛrɛ ɲini gwɛlɛya la n'olu fɛnɛ kɛra sɛnɛfɛn ma na sɔrɔ a feeretɔ bɛ gwɛlɛya jamanadenw kan ni suma san dɔ gwɛlɛyara jamanadenw ma o ye dɔ faralen ye jamanadenw ka gwɛlɛya kan a bɛ na ni kɔngɔ fɛnɛ ye jamana kɔnɔ Maroko jamana sɛnɛkɛlaw jɔrɔn bɛ nɔgɔ kan ka don kuma min na sɛnɛfɛnw kɔrɔ ni nɔgɔ ma sɔrɔ ka bɛn ni o ye ka sabu kɛ Detra Dormoz kwaji bolo datuguli ye Iran gɛlɛ senfɛ a na kɛ sababu ye ka dadigi kɛ sɔrɔta la sɛnɛkɛlaw bolo ni sɛnɛfɛn bɛrɛ ma sɔrɔ o bɛ na ni balondanya ye balondanya bɛ na ni kɔngɔ ye. Iran ka minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma Abbas Arakchi y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don Iran jamana maa ɲɛmaa dɔw fara Bani Israɛl ni Ameriki jamana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɔsa in na Iran jamana cɛ gwɛlɛ min kun bɛ wele ko Ali Larijani Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique yɛrɛ ɲɛmaaba de don ko nka Iran jamana maa ɲɛmaaw fali ti Iran jamana kɛlɛ tiɲɛ ka sabu kɛ Iran jamana fanga sigi cogo ye a sigin tɛ maa kelen kan a ye kɔrɔfɔ lase ani Qatar jabaraninso Al Jazeera de cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Iran jamana cɛ gwɛlɛn ni o ye Ali Larijani ye Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique ɲɛmaaba Bani Israɛl ye a bunde ntɛnɛ ka dugu jɛ tarata la kɔrɔfɔ in kun lasera Bani Israɛl ma ɲɛmaaw fɛ Iran jamana ma ɲɛmaaw bɔra ka sɛmɛndiya k'a fɔ Ali Larijani a kelen ma sa a denkɛ fara a fɛ a n'a ka kɔrɔsigi Reza Bayat ka fara a jɛɲɔgɔn caman fɛnɛ kan. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na sira kan Confédération africaine de football ni o ye farafina dolantiko ɲɛnabɔli jɛkulu ye a jury d'appel u ye championnat bɔ Sénégal jamana bolo ka a di Maroko jamana ma a kɛra ka sanga ni confédération in a ka sariya gafe dɔw ye ni o ye article 82 ani article 84 ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ o kunnafoni yɛrɛ dira ka bɛn ni marisi kalo tile 17 de ye ka Sénégal jamana ɲangi a kɛra Caire Égypte jamana kan Isufu Kulibali ale bɛna ta walawala an ye. a kelen kɔ ka sɛbɛya sɔrɔ Maroko jamana kan Stade Prince Moulay Abdallah kɔnɔna Rabakaw fɛ 1-0 Maroko jamana tiyara k'a fɔ ko Sénégal jamana senadɔrɔjukulu ye sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ min bɛ tali kɛ farafina senadɔrɔjukulu ɲɛmaasoba ka sariyaw la o de kama a t'i dama kasi kiiribuloso la kun fɔlɔ la kiiribuloso ye maaw yara k'a fɔ k'a jo tɛ ko la nka kiiribuloso filanan o ye jo d'a ma kabini kunun tarata don ye o kelen kɔ k'o sinsin farafina senadɔrɔjukulu ɲɛmaasoba ka sariya fila kan sariya 82 ani sariya 84 sariya 82 b'a jira k'a fɔ ni senadɔrɔjukulu min ye senadɔrɔji kɛnɛ bila k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jarateba ka yamaruya kan ye e bɛ bin sebaya bɛ di faden ma sariya 84 b'a jira k'a fɔ seereya bɛ di faden ma o t'a bannen ye i bɛ dasi 3 ani karangolo o sariya filaw o de donna ba la kiiribuloso in fɛ o de kama o ye sariya bɔ ka bin kabini kunun tarata don k'a fɔ jɔnjɔn minɛna Sénégal jamana na ni ka di Maroko jamana ma maaw hakili bala farafina senadɔrɔju ɲɛmaasoba ka final don Sénégal jamana y'i ban ka miniti 15 ɲɔgɔnna kɛ a ma sɔn ka senadɔrɔju gosi o kɛwale min filɛ nin ye o de taara Maroko jamana fɛ ni k'o don ba la kiiriso fɔlɔ tɛ sariya dɔw ta ka kɛ ni senadɔrɔjila dɔw ɲangini ye sariya 82 b'a jira k'a fɔ ni senadɔrɔjukulu min ye senadɔrɔji kɛnɛ bila k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jarateba ka yamaruya kan ye e bɛ bin sebaya bɛ di faden ma sariya 84 b'a jira k'a fɔ ni senadɔrɔjukulu min ye senadɔrɔji kɛnɛ bila k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jarateba ka yamaruya kan ye e bɛ bin sebaya bɛ di faden ma sariya 84 b'a jira k'a fɔ ni senadɔrɔjukulu min ye senadɔrɔji kɛnɛ bila k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jarateba ka yamaruya kan ye e bɛ bin sebaya bɛ di faden ma sariya 84 b'a jira k'a fɔ ni senadɔrɔjukulu min ye senadɔrɔji kɛnɛ bila k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jarateba ka yamaruya kan ye e bɛ bin sebaya bɛ di faden ma sariya 84 b'a jira k'a fɔ ni senadɔrɔjukulu min ye senadɔrɔji kɛnɛ bila k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jarateba ka yamaruya kan ye e bɛ bin sebaya bɛ di fa
kiribuloso filana yo o sariya dɔw bɔ a ma wa a ye dɔ bɔ ɲɛgɛnni dɔw fɛnɛ na. Ni ye bataki ye min bɔra Fédération Sardine Internationale Fadi yɔrɔ ziyara ko kun kan ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ziyara o ye Fédération Sardine Internationale Fadi a ka kɛnɛba ye min ni o bi boloda sunkalo seli kɔfɛ wali kelen seliba kɔfɛ ka alisilamɛ bayiri ka k'olu fara ɲɔgɔn kan k'u kafo ɲɔgɔn kan ansaru ani kanuɲɔgɔnw na. Fadi ko a bɛ kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ tamani ziyara ko a bɛ nana bila seliba kɔfɛ la ni seli tɛmɛna ni tile dama dama ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la seliba. Nin tun ye bataki ye min tɛgɛnɔ bila la Fédération Sardine Internationale Fadi a ɲɛmɔgɔ fɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 17 ye. Faamuyako ɲuman o dalen bɛ bataki in kɔnɔ kuma kan. Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kuncɛ. Seliko bataki do min bɔra Mali jamana minisiriso yɔrɔ minisiriso min ni o ka caw bɛ ɲɛsin diinɛko ladalako ani batoko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna na. Seli fitinin kalo ko o yira Mali jamana fan caman kɔnɔna na ka bɛn ni araba marisi kalo tile 18 ye. Shawal wali kelen seli fitinin kalo o bɛna jɔ alamusa marisi kalo tile 19 o b'a yira k'a fɔ silamɛw bɛna na selincini ni o ye sunkalo seli ye o ɲɛnamaya Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bɛn ni alamusa don ye marisi kalo tile 19. O de tun ye kunnafoni ye k'a lase aw ma. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw fana na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma. Aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la nka an tɛna kɔ don ɲɔgɔn na ɲɛmɔgɔyaso tɔgɔ la ni an ma sanbɛ foli di an ɲɛmadabagaw ani an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani diɲɛ kurukara n'a lamini. Ala ka san caman yira an na aw sanbɛ.